kuna vulula kala dunia ka fumbe teleke conseil ministre lu baro timela an jamana faba kornala rabado no bena avril galo kle saba masamba fulani muwa ani nani conseil ministre muni ablala jamana nyamaka wa nyama ko kono teleke colonel Assimi wa goitala be ka fo wa avril galo kle saba samba fulani muwa ani nani bala no ngoni timela akla palais de Kulubala voma ko salle de libération conseil ministre na ibe ka fo mumbe teleke o ye projet de texte do ko nta ko adopté ko fera kala ko na fulli do ke akeneka ode kuma konna la fola be formu mako chapitre des mesures législatives et réglementaires mum telega anga ministre des transports infrastructure mum kuma e watanga sigi alini saraba ko nyaw nyana boli o yekuna fulli ke kanise conseil musulman muni apmala projet de décret kan muni abeteleke wa comité interministériel de sécurité routière ka lu blasinka be ka fo wa ko sarabankan boli ko gelawo tema ko be ala ni ata kala je kibe ka fo ka ta samba fla anita ani wulum la kana bla samba fla ni mo ani fla la dati no ya yera ka fo ko wa mamunu woni mbeto accident sarabakan kasara lu de kacha wa mun me bana fana lu kacha wa be ka fo mun beteleke ulu la kren la dati no ya yera ka fo maba biduru ani shegi anakunga fe ulu kon de accident won soro san wati mun ngone folen flenye kibe ka fo maba biduru anakunga fe o kon ulu ye gele basoro mteleke jugula maba nani ani ewa kunga fe ulu kon ye gele asoro mteleke mun ni tula ni ktra bankan kasarola ni jate mun kono ka danne samba flan tan ulu vla kana bla samba flan mu ani flala kaneshin gela uma kibe ka fo gouvernement ngone akilnauta kase ka falo blase ngam nga sababu ka se ka bulinya man ko ni la croya muni abe ka sababu ka ewa sarabaka kasara gela mun be akono kase ka chamman bo ola ko fe ka tamana dum fana bla wa akilna anirina ni man soro fay muni ata ka laje ori mirna ina kibe ka fo fo ma ko audit sécurité routière ka laje gela mun be akokan ka ni ka adon mun fana ko fe fele ko mun mena blase nga ka sarabu mun fana gilanga nya malisire nan bela jelen fana la maw ka tan nga sego be se ka sabati tugo mun la ka boy no maw fana be kalan ka kila ko former ko bla wa saraban kambulila be ka fo gela munum be akono mo re kan sarabul tukum la ka se ka ma former ola afo mo ko stratégie nationale de sécurité routière ki be ka fo samba fla mo ko an kele samba fla ani bisaba boro fana bulu dalen be akono nala ki be ka fo ni bela jelen ko fe mu ne ata kala je gela ba kon sila ka ye ni waliyalula o ko kon nala mu betelike ni mirna ina ka ta ka bla finga ka se ka bulu nyomanke gela munum be saraba kan kula olu ka se ka wuli ka boyno do na tawla ni obola mu betelike ministre de l'économie et des finances soro bozo ba ministre ale kuna volike ka ni se conseil de ministre manu betelike projet de décret la ni abe fo mako marché muni abe kuma wa eji tagala ulu katanga sigi kan jamana togola kibe ka fo samba flan mu alnani aye datula muni ata ka laje wa benga mon sur la Mali gouvernement aleni afo groupement mako Egypte Air Calis Voyage SRL wa be ka fo mumbe kuma wa na fulla na bitajo milliard wari o fla bonyongo ana kun kan fela be ka fo o benata ka do ni baranu na tukumna abaro be se ka ke la pikaye kalo fla bonyongo onon tukuminina ore kuma ko nala obena falo blase nga tukumna ni baranu nga se ka ke mau katani nga se ka no ko ya edi tagalila samba flani mo nani o kono nala jetu ka tagabulu fe no bola ministre metelege ministre de minna anga du wolo ko na fulo o nyaboba kibe ka fa fane kuna fu de ke kan sen projet de décret mana kuma wa afoma ko statut modifié société de recherche et d'exploitation des ressources minérales du Mali na afoma ko sore Mali SA kibe ka fo yele maluka anga du be ka fo ka barata bulu fana la na zote ba inko sigile me ka se ka nyino no buluda wa dugulo na vulo be se ka soro tukumna ka se ka ulu labo ka klaka yele ma ka se ka na fulo so ala ani anyona no nunu be ka fo o barabla le mo ko de konnala muni ata ka laje ya saka se ka bulu ni manke ka se ka ni wa baran no ngoni bla wa sigida ka nyeta alen jama ka nyeta nan konnala afom ko nomination administrateur ko lu barob na bla singa o ka conseil d'administration o ko konnala projet de décret fana abna bla o de o ko konnala ya saka se ka la kula lu ko ke nyeta be se ka sabati ko munula ka boy no meteleke anga ministre artisanat ani tourisme
ale kɔni a ye kunnafoni di fana kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma projet de décret dɔ ni ale bɛna bila sen kan ka se ka an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya a fɔ ma ko ancien bâtiment institut national des arts o so minnu bɛ yen n'u bɛ tali kɛ a so kɔrɔw la o gɛlɛya minnu b'o la ka se ka ɲɛda kura di a ma mun y'a ta ka lajɛ nin yɔrɔ kofɔlen in yɛrɛ o Bamakɔ commune 2 yɛrɛ kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in ko kabi san 1937 ni a tɔgɔ bɛ tali kɛ maison des arts soudanais k'i b'a ye k'a fɔ a bilala sen kan nka so in yɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ a mɛnna kosɛbɛ yɔrɔ kofɔlen in na gɛlɛya caman kɔni b'a la hali ni y'a ta k'a lajɛ so yɛrɛ kɔrɔli bolo ma ka taa se maaw ka se ka yɔrɔ in sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la o de hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛkulaw sela ka boloda cogo minnu la ka se ka wa so kura in kɔni ka a lakuraya ka u jɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ zone aéroportuaire la baaraw ka se ka nɔgɔya a kalanbaaw bolo sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ kofɔlen in maabaw de fana bɛ bɔ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an ka seko ani dɔnko o dɔnnikɛlabaw bɛ former ka bɔ yen nɔ ka taa se an ka ɲininikɛlaw fana ma fo ka taa se kunnafonidilaw fana ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yɔrɔ kofɔlen in na o de kama baara in bilala sen kan ka se ka wa ni bâtiment ba in n'o bɛ tali kɛ institut national des arts la ka baaraw bila sen kan a bɛ se ka kɛ cogo min na ka a laban yaasa ekɔlidenw bɛ se ka to ka kalan kɛ cogo min na nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o bɛ tali kɛ zone aéroportuaire ye. Bamakɔ avril kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la